na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Mun bi di kuntere tɛ di. Nkalon don. Boubacar o k'a sɔrɔ kunkolo yɛrɛ de bi kan na. N'o tigɛlen don kun tɛ di kuntere yɛrɛ fana tɛ di. Boubacar k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan. Laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ k'an ka lakali bamanankan na. Sɛbɛnfura in ye mun ye? Mun don? Sɛbɛnfura a bɛ fasiri nanzarakan de la waasa maa fanba caman olu k'u to u ka bureau kɔnɔ u ka foro kɔnɔnaw na ka taa se u ka cɛkɛdaw kɔnɔna ma ka se ka kunnafoni ka se ka a sɔrɔ k'a sɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ a ko kɔnɔna na. Hali Boubacar i ka kuma ye i k'a dɔn wulibali don nka anw b'an ka minɛnw jɛ kan min ye Mamutu Surunin ye ale de bɛ nɛgɛw la n'a y'an gɔri an b'an jour a kan. O bɛ bɛn. Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Naam. Dɔgɔ bala cogo bɛɛ di. Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Laya Jara. Boubacar Sidiki k'a dɔn sigi kelen don ka fɛn caman kɔnɔ bi min ye kisɛ kelen fili ye Choguel ko Kala Mayiga Boubacar Sidiki i k'a dɔn a n'a ka faamaw ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan bi ɲɛ ŋɔɲɛ sabula minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye i k'a dɔn a bɛ kɛ bi Boubacar Sidiki a bɔra a ma. K'a bila waati wɛrɛ la o waati ma fɔ. Nin kɛla an ka taa. N'o bɔra a ma o tuma bɛ sɛbɛn ye. Kana yɛlɛma dɛ. A tɔ ni kalan. Conseil des ministres min kan ka k'o la n'o bɔlen don a ma bi n b'a yɛlɛma a bɛ o Choguel kelen ye o. Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako Bamako wula Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn n b'o fana f'i ye a tɔgɔ de ko Maimuna Doumbia Maimuna ko a ko Choguel ko Kala Mayiga i k'a dɔn a kumana kuma min n'a kɛra a fɛ i k'a dɔn Duwaku furanjɛ in na Choguel ko Kala Mayiga i k'a dɔn a na kɛ a ye biɲɛ turu maa caman na sabula i k'a dɔn wulikajɔ ani kuma caman bolo dalen don jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn jateminɛ ani hakili ani sɛgɛsɛgɛli de bɛ kuma ninnu woloma ni k'o b'u ɲɔgɔn na Choguel ko Kala Mayiga a dunkun ye nin fɔ sabula meeting min n'o kɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn meeting min tali kɛ ka ɲɛsin k'i dalen minɛ ni nisɔndiya sɔrɔdasiw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ale yɛrɛ baara minnu kɛ Mali yɛrɛ bi danga min na a n'a bi jɛkulu min kɔnɔ M5RP Boubacar Sidiki i k'a dɔn a da sera nin bɛɛ ma nka n'i ye kɔrɔfɔ ninnu da k'a lajɛ Choguel ko i k'a dɔn a tiɲɛ kɛnɛ a b'o de kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'o faamuyara i k'a dɔn a bɛ ɲɛ nka n'o fana ma faamuya bɛɛ lajɛlen k'a dɔn i k'a dɔn Choguel ko Kala Mayiga premier ministre a ye min kɔni fɔ a ye maa caman hakilina ni k'o bɔ a nɔ na yalima Choguel ye kuma min fɔ a bɛ yɛlɛma de nɔfɛ wa Choguel ye kuma min fɔ tigɛlu Mali don wa yalima ani sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ de tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ wa Boubacar Sidiki kuma in kɔrɔfɔ ka ca nka n'i ye Choguel ka kuma ta maa minnu bɛ faamuyali kɛ minnu ka kegu Boubacar Sidiki k'a dɔn a kɔni kɛra sababu ye jamana den caman bɛ yen olu ka wulikajɔ ani taama kɛ Choguel a ka nin kuma ma nin mɛn wa sɔrɔdasi minnu y'an dɛmɛ sɔrɔdasi minnu bɔra ka jamana ɲɛnabɔ i k'a dɔn a b'a fɛ k'olu janfa olu ka tigɛlu Mali ma ɲɛ a y'a gɛn a y'a bila Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn kuma fɔra ka ɲɛsin fɛn minnu ma ko dɔnnen don Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana bi danga min na ani wulikajɔ ale ye politiki maa ye baara minnu kan ka kɛ min kalifala ma a y'a ka tiɲɛ de fɔ Boubacar Sidiki a ye maa caman kɔni bɔ i cogo la sabula n'a sɔrɔla cɛmancɛ fanga i k'a dɔn yɛlɛma minnu kɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn n'a bɛnnen bɛ jamana den caman ma Choguel ale y'a baarakɛla dɔ ye i k'a dɔn a ka ɲɛfɔli fana o bɛ kɛ sababu ɲuman ye a y'i da don accord d'Alger o dabilala bɛnkan sɛbɛn minnu kun bɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa transition yɛrɛ u kun ye kɔrɔfɔ minnu fɔ k'a fɔ an ka nin waati hakɛ in kɛ o tɛmɛna Boubacar Sidiki ka taa se ɲininka ayiwa transition bɛnkun kɛra don min kan o bɛɛ lajɛlen fɔra ni ka tɛmɛ o kan Boubacar Sidiki k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen a damataamana ye o tuma ale ka hakilijigi o ye faso baara dɔ ye o ye ɲɛtaa dɔ ye o ye dabalikura dɔ ye Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen maa caman b'a la minnu kɔni y'u miiri k'a fɔ Choguel n'a sɔrɔla cɛ tɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn nin kuma gɛlɛn ninnu a tɛ nin bɔ a da yalima nin bɛ kɛ sababu ye a ka taa nɔ na walima a bɛ gɛn o bɛ Assimi Goïta de bolo Boubacar Sidiki nka siga kɔni tɛ min na Choguel ye min ni min fɔ i b'a ye k'a fɔ
fɔ jamana tanuni a y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ sabula an sera yɔrɔ dɔ la sa i k'a dɔn jamana in i k'a dɔn maa caman mun di miiri ko Mali bɛ se o dangada la cɛya Bɔgasiriki k'a dɔn yɛrɛ minɛ ani yɛrɛ ta a ko hali ka da u ma Bɔgasiriki k'a dɔn waati dɔ sera ko dɔw bɛ yen olu kan ka ɲɛnabɔ n'i ye ko ta k'u lajɛ sanw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'u tɛ kelen ye Bɔgasiriki k'a dɔn fanga bɔsi min kɛra san 1991 min kɛra san 2021 Bɔgasiriki n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma minnu donna a kɔnɔ a fanga bonyana parti politique 100 o de sigira sen kan san 30 in kɔnɔ nka san 7 in kɔnɔ parti politique 100 Bɔgasiriki olu bɛɛ lajɛlen de nana wuli ka jɔ bɔ ka boloda mun na nka ko n'i y'a parti kelen o kelen da fanga t'u la Bɔgasiriki k'a dɔn taayɔrɔ t'u la jamana in n'u ye politique jamana de ye politique baara don a ko kuma jateminɛ kan ka kɛ wuli ka jɔ kan ka kɛ Bɔgasiriki sabula majɛ caman bɛ yen a dama dugu la Bɔgasiriki k'a dɔn sɔrɔsiw yɛrɛ u ka wuli ka jɔ ni jamana marali ani bɛnkan layidu min dilen don jamana dɔw ma a y'i da se nin bɛɛ ma Bɔgasiriki ko in kɔni a bɛ yɔrɔ min na maa caman kɔni b'a la jamana kɔnɔ minnu dimina kɔrɔ walima minnu m'a ka kɔrɔfɔ faamu nka kuma tiɲɛ a n'a bɛ laban maa min bolo o ye Asimu Goyita ye nin kun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara soir de Bamako an bɛ u fɔ n'o tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau Seydou Jara nin y'a ka fasiri ye Seydou Komu i bɔra ka Sogɛli ka kɔrɔfɔ min n'a kɛ bɛ ko gɛlɛnba ye jamana fanba caman bolo n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in bɔ ka bɛn a tilalen kɔ kɔrɔfɔ in na i b'a ye k'a fɔ maa caman ye ɲɛŋunu bɔ a la kuma in taara dɔw jimi sira fɛ nka maa fanba caman bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'a nin kuma fɔli nin waatinin na k'a n'o man kan maa bɛ yen n'o ye anw yɛrɛ ka avocat kolo gɛlɛn dɔ ye n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye wa kunnafonidila don dɛ il a commencé par ça. C'est un éminent journaliste. Cheikh Umaru Konare. Ala ka hinɛ Elayi Ibrahim Boubacar Keita. Ko to premier ministre ye. N y'o ɲɛ dɔn o kɛra ɲɛ na n y'o dɔn. Fo Konare ko k'a ye journaliste ya. O kɛra. Ba kɔni Konare Cheikh Umaru. A tɛ ne t'a sɔsɔ. A tɛ sa o. Hawla wala quwwata. Maître Cheikh Umaru Konare. Ko min ye anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye n'o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ale ni a cɛ teriya k'a bɛ san 30 bɔ bi u bɛ ɲɔgɔn sira taama u bɛ baro kɛ ɲɔgɔn ye u bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye premier ministre ye ko bi na n'i y'a ka politique a furancɛ ta k'a lajɛ a don politique la ka na se bi ma san 47 n'i y'o ta k'o lajɛ o b'a sɔrɔ hali dɔw tun bɛ yen olu tun b'u bɛɛ n'a hali wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Bɔgasiriki b'a ka fɔlɔ n'o ye Seydou Jara ye a ko Cheikh Umaru Konare ko ale ni docteur Sogɛli Kokala Mayiga u sɛbɛnkɔrɔ kumana u ye baro kɛ a y'a jira la k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na a ye fara ɲɔgɔn kan belebele min kɛ n'a ye kuma ta ka kuma caman fɔ ko yalima ko kɔrɔfɔ in k'a t'a dɔn ko kɔrɔfɔ in bɛna kɛ gɛlɛya nɔfɛ wa ko docteur Sogɛli Kokala Mayiga ko n'a bɛ kɛ gɛlɛya min ye a sigi bɛ k'o kɔnɔ ko bawo n'i ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma furancɛla fanga ta k'a lajɛ ale bɛ se k'a fɔ k'ale ka den lamɔlen don bawo wulikajɔ caman kɛla a ɲɛna wa min ye cɛmancɛ fanga ye a ka se ka sigi k'a sinsin ale ka wulikajɔ bɛ a la min ani sɔrɔdasiw cɛ ye gɛlɛya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye gɛlɛya ye o de ye ka maa kɛ kumatigi ye ka tila k'a kan minɛ a la min ye ale ka dɛnkɛrɛfɛya ye primature la n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye min ye maître Cheikh Umaru Konare ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ san 1 bɔ bi min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a kɛn bɛ dɛnkɛrɛfɛ ye ko tɛ sara a la wa ko tɛ fɔ a ye wa a kɔni bɛ yen sugandi bɛ ka bila premier ministre jɔyɔrɔ min na o kɔni o toit de b'a nɔfɛ nka ni makama ni fanga min ka kan k'o din tɛ a ma min ye Alisa Konare ka kɔrɔfɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a y'a ɲininka ko kura ko yalima ko min kɛn bɛ nin danga ye a bila an bɛ cogo min na nin cogo in na tan yalima e tɛ se ka walaw sɛbɛn wa docteur Sogɛli Kokala Mayiga ko k'ale tɛ wala sɛbɛn dɛ ko nka min kɛn bɛ k'a sugandi k'a bila cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaaya la n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ye n'o de y'a jira k'a fɔ a ka sɛbɛn bɔ ko ale ka taa ka bɔ jɔyɔrɔ in na ale bɛ sɔrɔ ka jɔyɔrɔ bila wa o bɛ kɛ fana ni taabolo minnu ye ani hakilina minnu ye o bɛɛ lajɛlen dɔlen don min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a kɔni y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na jamana in ko a bɛ latilen ni fɛn min ye o de ye bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
dundennaw ka kɛ kelen ye n'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ kɛ sabu ye k'an kisi bisi basa caman ma nin ye n ko sɛbɛn y'a sama ka bɔ l'éducateur du niveau kɔnɔ Seydou Jara a ka fasiri don Sidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma annonceur kunnafonitigi min ye dadɔnni ye dadɔ Kamara nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuranko lahalaya a gɛlɛya hali bi n'a ka bi bɔda sɔrɔ n dɛ ɲɛfɔli kɛ n dɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn jigidayɔrɔ ma sɔrɔ sabula maa bi ɲininkali yɛrɛ kɛ ɲɛmaa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ministre min bɛ kura kunna ani directeur général min bɛ kura kunna Boubacar Sidiki yalima ninnu ka gɔnifɔ k'a ye kelen ye wa yalima u bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn wa Boubacar Sidiki jamanadenw i k'a dɔn degun barika bonyana maa caman b'a la i ka cakɛda i y'a datugu walima caman ye kusukusu kɛ ala ni i k'a dɔn sɔrɔ baliya Boubacar Sidiki baara caman bi jamana in kɔnɔ bolola baara a bɛɛ lajɛlen jubaju ye kuranko in n'a fɔra ko dɛsɛra ka se hakɛ dɔ ma Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ ministre min bɛ kuranko kunna min ye ayiwa Bintu Kamara min ye Babilu ye Babilu ka wulikajɔ ni cɛsiri a ye kunnafoni caman de kɛ Boubacar Sidiki ka kunnafoni ɲɛnama yɛrɛ de ti sɔrɔ ministre yɛrɛ da o de ye Manifi Kamana Gwa yalima Edemu yɛrɛ yalima o bi tiɲɛ fɔ Babilu ye wa yalima tiɲɛ min bɛ Edemu kɔnɔ yalima Babilu Kamara a bɛ ko in ɲɛdɔn wa Boubacar Sidiki maa kan k'o ɲininkali kɛ a ko n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min Boubacar Sidiki k'a dɔn kuranko gɛlɛya a bi saga bɔ sa dɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn fɛn o fɛn fɔra Babilu fɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen laban taara kɛ sɔsɔlifɛn ye sabula a ɲɛ ma se ka dɔn a bolo ma se ka da tiɲɛ kan o tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Boubacar Sidiki ni kuran tigiw n'o ye Edemu yɛrɛ ye a baarakɛlaw n'u jɛnna n'a ye sa ka tiɲɛ fɔ minisiri ye mɔgɔw na kalaturu minisiri ka kuma kan ni minisiri bɛ se ka bɔ waati i n'a fɔ Edemu tun b'a kɛ cogo min Boubacar Sidiki k'a dɔn nin gin ni nin gin k'a daminɛ nin lɛri in na ka taa bila nin lɛri in na aw tɛna kuran sɔrɔ sini ɲankuma i k'a dɔn nin yɔrɔ in ni nin yɔrɔ aw na kuran sɔrɔ wa a na bɛn nin waati fɔlen ma Boubacar Sidiki n'o kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila k'o batura mɔgɔw hakilina bɛ se ka sigi sabula u na sigi ni ka kɔrɔni kɛ Boubacar Sidiki nka o si t'a la sabula ɲɛfila o bɛ kuma min fɔ ani kɔngɔw bɛ kuma min fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn a gɛlɛyara tiɲɛ dun don i k'a dɔn wajibi fana don Edemu kan ka jamanadenw bonya Boubacar Sidiki sabula kuran sarali hali nkuratigɛba in na i k'a dɔn dugu ma jɛ u ni facture bɛ n'u jo i da la Boubacar Sidiki k'a dɔn awɔ min ni min ne yɛrɛ ɲɛna k'i ma fɛn jeni wariba kule bi f'i ye i n'o fana sara o man ɲi kuran jɔyɔrɔ ka bon jamana a yiriwali a n'a sɔrɔ la Boubacar Sidiki k'a dɔn o man ka kɛ manamanako ye o man ka kɛ tanga ye Boubacar Sidiki k'a dɔn maa minnu bɛ kuran dun n'o ye anw ye ka taa se kuran baarakɛlaw ma Boubacar Sidiki ŋaniya kelen kan ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko ni minisiri i k'a dɔn n'a sɔrɔ a tɛ ko in ɲɛdɔn walima Edemu mɔgɔw fana kelen bɛ k'u bolo bili i k'a dɔn minisiri ɲɛna Boubacar Sidiki waati dɔ sera jamanakuntigi yɛrɛ ka ayiwa ko in da ba la ni k'i da don a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ annonceur kɔnɔ a ka bi bɔli la annonceur karamɔgɔ tuma tukara an b'u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouveau réveil Cyril Kulubali nin y'a ka fasiri ye Cyril Makanaki ko Makanaki cogo di ne ko Cyril Makanaki Cyril Ramaphosa Afrique du Sud o b'a dɔn cogo di Cyril Makanaki o ye Cameroun ni bamanankan dɔ de ye o Cyril Makanaki Pepe Kale o dɔnkili o de don naam min ye Cyril Kulubali ye a kɔni a y'i tɛgɛ don ani fɛn min bɔra bi o de ye ko Chinois jɛmanw minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan ka taa se Chinois finmanw ma n'o y'an yɛrɛ ka jamanadenw ye olu ni Chinois jɛman ninnu kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye anw ka sigida ye o bɛ se ka walankata ka se ka sigida halaki cogo min na n'o ye destruction de l'environnement ye o kɛlen kɛn bɛ ka o bolo da bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye anw ka jamana lajɛ a seleke 4 na dugujukɔrɔ nafolo o sɛbɛkɔrɔ dasi bɛ a kɔrɔla la wa n'i y'a ta k'a lajɛ n'a bɛ bɔ fana a kan ka bɔ ni sariya dɔw labatoli ye wa n'i y'o fana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ sanu ninnu bɛ bɔ dugu minnu na n'o y'an ka togodaw ye o dugu sigibaw olu den ni bɔnɛ bɛ ɲɔgɔn na bawo sanu bɔtɔla i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a bɔ bolo la dɔw yɛrɛ b'a bɔ ni mansinw ye wa o bɔtɔla min ye sanu ye n'a bɔra dugu jukɔrɔ ka ban a bɛ kɔni fura minnu ye o furaw bɛɛ lajɛlen de bɛ segin ka sɔsɔ dugukolo kɔrɔla la ka taa don kɔlɔnjuw la
ni ka ɲaami o mini o bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye bana tasira fɛ wa n'i y'o lajɛ min ye anw ka jamana ye ko waasa min ye sanubɔ ye a ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ko sariyabolo dɔw bɛ yen fo i k'o de sira o ni ka o lataama nka n'i ye commune de Filamana n'o bɛ yanfoyila cercle fɛ olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnyala dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Denzo Majana olu kɔni ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na bi k'a sabu kɛ u yɛrɛ ka duguden dɔw t'an bɛ don nin siniwa ninnu fɛ janfa la janfa min kɔni maa tɛ se ka yelen jɔ a dibi kan bawo jamana kɔsada in na siniwa ninnu tun ye laɲini kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ministère des mines ale kɔni ye arrêté 2 ta n'o o bɛ tali kɛ arrêté numéro 2021 38 14 ministère des mines de l'énergie et de l'eau min kɔni ka taa se arrêté 2nan ma n'o ye 21 38 15 ministère des mines de l'énergie et de l'eau n'o ta la ka bɛn septembre kalo dɔ tile 17 ma san 2021 gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ cɛkɛda o cɛkɛda bɛ yen ne ka baara ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔli ma e kan ka sariya dɔw bɛ yen i kan k'i sen da o sariya ninnu o sen da nɔ na waasa min ye sigida lakanali baaraw ye o fɛɛrɛw o bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin wa n'i y'a lajɛ siniwaw ka société min bɛ yen n'a bɛ wele ko société Century Mineral Corporation SAR n'an k'a ma ko CMC SAR o kɔni kɛn bɛ ka nin arrêté 2 ta ni ka tila ka taa yɔrɔ minnu jira l'o la dɛ dugu 2 don o dugu ninnu o bɛ Kolanda ani Najana a fɔ Nanajana o dugu 2 kɔni olu ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na yanfoyila cercle kɔnɔna na ka taa sɔrɔla n'i y'u ka kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen lajɛ Denzo Majana o taara baga ye dugu de ma o kɔni dugumana a sanfɛla k'o kɛ dugumana ye ka dugumana k'o yɛlɛma k'o kɛ sanfɛla ye ka taa sɔrɔla arrêté ninnu 2 minnu da la a bɛ Kolanda ani Nanajana a b'o de kofɔ o filɛ nin ye Kalana commune kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ yanfoyila cercle fɛ yɔrɔ minnu sɛbɛn dil'i ma ko yalima i kan k'i ɲɛsin de ka ɲɛ n'i ma ɲɛ i ka sanubɔ kɔ k'o bɔ wa walima i bɛ taa ba dugu wɛrɛ ma o du wɛrɛ min fana filɛ nin ye forêt classée dɔ bɛ yen e k'o ka munumunu salon ma taa yɛlɛ yen kan wa ko min ye hectare caman ye o bawu o caman kɔni halaki bɛ u fɛ n'o ye hectare 1800 ye o y'o bɛɛ lajɛlen de ta forêt classée la Kalana kɔnɔna na o taabolo min filɛ nin ko yalima ko ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ko ka nin ko lajɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ a donni kama yɔrɔ min jiral'u la o ma taa sanubɔ daminɛ yen dɛ u taara yɔrɔ min na n'o ye Denzo Majana ye n'o bɛ yanfoyila cercle fɛ n'o bɛ Filamana commune kɔnɔna na olu de wulila sa k'a fɔ ko f'u su n'u tɛ u ka dugukolo a tɛ halaki u sigilen ɲɛna u ka cikɛ forow tɛ halaki u sigilen ɲɛna nka o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ ka yen sigibaw n'o ye merilakaw n'u nɔfɛmaw ye o bɔla ka fara siniwa ninnu kan ka maa 12 ɲɛnama minɛw la ka t'u don kaso la olu don kaso la waati kunkuru i b'a ye k'a fɔ mairie kɔnɔmaa dɔw bɛ yen olu de farala ɲɔgɔn kan sa ni ka taa plainte ni ka t'o don ka fara siniwaw kan o siniwa ninnu fana ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na k'u bɛ maa 12 u b'u bɔ kaso la k'a sabu kɛ bɛnkan minnu bɛ yen n'o ye protocole d'accord ye k'o ka signé olu ni nin maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye maa datugulenw ye maa 2 bɛ u la olu kɔni y'a jira n'o ye Abilaye Fulakini Jakite ye ka taa se maa 2nan ma o ye Dawuda Jakite ye ale ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛn min dɔn sɛbɛn in kɔnɔ ko la o de ye u ye fa min jir'u la k'u k'u tɛgɛ nɔ bila dɛ waasiw bɛ bɔ kaso la n'o tɛ sɛbɛnfura kɔnɔ ko tɔ n'o ye protocole d'accord ye o ni siniwaw ka cɛkɛda in ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ fɛn dɔn a la wa ko n'i y'a lajɛ dɛ olu yɛrɛ ka dugu yɛrɛ faamaw n'o ye mairilakaw ye ka taa se maa wɔrɔma minnu kolo ka girin kosɛbɛ dugu ninnu kɔnɔna na olu de t'an bɛ fara nin CMC SAR maaw kan ka se ka nin waleya cɛjugu ni ka a bolo da ko maa bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ma ka t'i ka dugu ta ni k'a feere maa wɛrɛ ma wa nafolo ko kama nin kɔni waati ni don nataw kɔnɔna na n'a lajɛ ɲɛma jɔlen na dugujukɔrɔ nafolo bɔli sa tɛ nka a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ min se kungo kɔnɔna ma k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele jamana in yɛrɛ ma nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouveau kɔnɔ Sireli la Kulibali a ka fatigi karamɔgɔ dama tugura ne ko bala cogo bɛɛ di Wagatigi ne bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouveau Réveil ye Wagatigi nin y'a san 10 ye sɛbɛnfura in bɛ ɲɛgɛn a bɛɛ ta maa min ka baara mana kɛ kaburuse ye Wagatigi i sigi ɲɔgɔn ma bana o t'i bali ka taa nɔgɔya da k'a ye Wagatigi yalima mun kɛra degun wɛrɛ jumɛn ye o bɛna banba jamanadenw kan Wagatigi k'a dɔn a wa téléphone ko Mali Wagatigi duguba kɔnɔ maa fara togodala maa kan maa si t'an na bilen min bɛ se
k'i mago bɔ téléphone na a kɛra jarabijugu ye an da ma ɲɔgɔn don an n'a bɛ si an n'a bɛ wuli waati k'i k'a dɔn téléphone kɔni donna maliden bɛɛ lajɛlen k'u ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 2022 maa min maliden na ni téléphone b'o bolo maa 20,000 ani kɔ waati k'i k'a dɔn ni kɛ bɛ ɲinan ta ka far'o kan i b'a sɔrɔ a cayara waati n'a fɔra tiɲɛ don téléphone i k'a dɔn awa maa kelen da don nka téléphone tiɲɛnen nɔ waati k'a fanga ka bon kosɛbɛ karatumaw ŋanamumaw bamanjɛ kɛwalew waati k'i nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni téléphone ye kuma min fɔra bil haki i k'a dɔn ko sabatilen don ma an kelen o kelen i ka téléphone i ka taa sɛbɛn i to a la waati k'i k'a dɔn waasa maa wɛrɛ kana se ka i mago don a la ka tiɲɛni kɛ n'a ye walima warijugu walima sɛtanɛ ko kɛ n'a ye waati k'i o ka ɲi nka min kɔni kɛra kelen don majɛ ye Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn téléphone a bɛ taa sɛbɛn to a la ni sɛbɛnkɔrɔ min ye o y'o fɔ k'o sɛbɛnkɔrɔ sinsin o ye Nina ye maa joli joli bɛ jamana in kɔnɔ Nina tɛ min bolo Bɔgɔsiri k'i a ko i k'a dɔn nin de ye ko in gɛlɛyayɔrɔ ye Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn wuli ka bɔ kunkolo kan bɔ n sen kan dugu maa jɛ ka ban n'an ye bɛɛdɛbaw minɛ i k'a dɔn téléphone so ninnu ka taa jɔ o da la bɛɛ lajɛlen ko n ka téléphone in t'a fɛ a ka tila n na n k'a don n tɛgɛ la n k'a sɛbɛn n tɔgɔ la Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn jamakulu jɔli yɛrɛ o y'a dama mataaba ye k'i bɔ yen min ye carte Nina ye a tɛ minnu bolo o maa de ka ca Bɔgɔsiri don dun fɔlen don k'a fɔ décembre kɔnɔ tile 15 nata i k'a dɔn i ka simu n'a ma sɛbɛn i to a la ni carte Nina ye cakɛda min bɛ téléphone ko kunna n'o ye AMRTP o y'a kuma fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ jɛya i ka PC o y'a tigɛlen yanni jɔ don kɛnɛ cɛ i tɛgɛ ti d'a kan Bɔgɔsiri a ko nin ko ninnu jɔnwala k'i k'a dɔn ko gɛlɛyara décembre kɔnɔ tile 15 san 2024 Bɔgɔsiri k'a dɔn compte kun kan ka kɛ min ye carte Nina ko ye Bɔgɔsiri a bɛna ni tiɲɛni caman ye sabula n'a fɔra ko carte Nina t'e bolo a sɔrɔ ɲɛ dun di e ye Bɔgɔsiri i k'a dɔn a sɔrɔli bilama dun fana y'a damata mataba ye Bɔgɔsiri nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya min n'a fanga ka bon kosɛbɛ o tuma ko in dun bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na i k'a dɔn dayɔrɔ t'an bolo Bɔgɔsiri sɛbɛnnikɛla ko a ko carte Nina a fiɲɛ ko jɔlen filɛ tuguni ka sababu kɛ n'ale t'i bolo i ka téléphone sira Bɔgɔsiri o y'a bolo i taya la min ye carte Nina ko in ye n'i ye jateminɛ kɛ Bɔgɔsiri a gɛlɛya kabini kunun ko i k'a dɔn an da sera kuma in ma k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ Bɔgɔsiri sabula a kɛcogo ma ɲɛ a wulicogo ma ɲɛ ko kura minnu donna na n'o ye carte biométrique ye o juguyara tɔ bɛɛ lajɛlen ye Bɔgɔsiri i k'a dɔn diɲɛ laban dɔnniyaw dun di ta sɛbɛnfura dɔw kɔ sɛbɛnfura minnu i k'a dɔn n'a garantilen don a k'i k'a dɔn a b'o de kofɔ tiɲɛ don Bɔgɔsiri i k'a dɔn ni min ye téléphone kisɛ ye n'o ye puce ye n'a ɲɛnabɔra a jate bi dɔn Bɔgɔsiri k'a dɔn jamana yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ɲumanba ye jamana ma i k'a dɔn maa minnu b'a matarafa Bɔgɔsiri k'a dɔn sabula a fɔra maa kelen o maa kelen i ni puce 3 de ka kan i man ka tɛmɛ o kan o tɛ kelen ye Bɔgɔsiri a bɛ kɛ sababu ye n'i ye jate yɛrɛ minɛ kɛ wari yɛrɛ cili la a donni boli Bɔgɔsiri Orange Money yɛrɛ n'i y'o ta k'a lajɛ wari kasabi min bi don o kɔnɔ ni ka bɔ o kɔnɔ ka ci ɲɔgɔn ma a k'o fanga ka bon kosɛbɛ Bɔgɔsiri a bɛ kɛ sababu ye o fana taabolo o ɲɛ ka se ka dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na blanchissement d'argent Bɔgɔsiri k'a dɔn maa jugu dɔw bɛ yen minnu ye ŋanamuŋanamumaw ye ne bɛ wari tɛmɛ i k'a dɔn nin sira juguw fɛ wari jɛlen tɛ Bɔgɔsiri walima ka taa wari kɛ karabu ko ye i n'a fɔ terrorisme a n'a ɲɔgɔnnaw terroriste minnu filɛ nin u bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma cogo di Bɔgɔsiri k'a dɔn an ka téléphone siraw don sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ku terroriste jumɛn in na ka n'i jɔ ni n'a min ɲini o yɔrɔ la yen ayi hali n'i ye ɲɔgɔn ko kunkolo sanu d'i ma i tɛ n'i jɔ dɛ e bɛ n'i jɔ a ye pise kɛ nɔgɔ la n ka carte Nina filɛ n ye terroriste ye i bɛ se k'o kɛ a bɛ dɔnbaw bɛɛ gɛlɛya la ne kɔni n bɛ ka min fɔ a minnu ko in na jɔn ko u ka solution wɛrɛ ɲini fɛɛrɛ wɛrɛ ka tigɛ date in ka furu surunya yɛrɛ tɛ hali n'o surunyara a tɛ minnu bolo u b'a kɛ cogo di o ye tiɲɛ carte Nina tɛ minnu bolo u b'a kɛ c'est un problème e y'a dɔn carte Nina ma sɔrɔ mɔgɔ min fɛ passeport tɛna sɔrɔ o bolo o kuma kɔni t'a la ayiwa o tuma a tɔgɔ ne ka carte biométrique hali o don mun taara ɲini nin ye siɲɛ 2 ye n bɛ taa an ka Kalabankɔrɔ mairie la u b'a lajɛ u b'a fɔ a ma faut ka tila ka liste kirikara dɔ ta ko liste de réclamation non c'est pas le problème e kunkolo yɛrɛ de ti passé kɛra mun kan non tu as une tête floue ça passe pas o ye yɔrɔ dɔ fɔ n ye
ujawala bato be badalabugu ndara ye o cey fe carte ndamre ka nga dono do machine mununa ka poka jote kila ka sako foiti ateo ne ko me nga fora ye ko abe kalabango normal kanga ye ni akono ko machine erreur ke ko ka message valider ka sorama en mo be ke tokoli abkeke ni kungolo mandai erreur asina se ko erreur mo se be ta o le de journaliste o mo se ba journaliste ko faire do assimiler no ngone turala ko amanye de bara yin a jengena ko du amanye yawo nu yeni ngoyi namara ka datuguti o se ka amaga bla journal ni munye se banye we ba do ni fami betamani yowa yo o ka titre foncier ko ka dugolo se mon bele maga ga titre foncier d'ici 2031 mba do ko ni woni ma chama betelete awo siga to kana siga parce que dugolo do be ina fo quartier koroba no c'est là où ni ñaare là où ni il va soro dutigi sara mena dutigi densité dutigi denja ma do besa amode on be titre foncier ga jon to la du sebe il va soro abi koroba to ala bon comment on va faire voilà comment on va faire ni mouye sebe ni anye mi mo nouveau réveil kono akabi bolla karama do ngara nouveau réveil ambi ufo ni tulogere bɔra dɔn na ni jimbe bilala ale ti jɔ fi k'a kɔri n bala cogo bɛ di ni ye tɛgɛ dɔ karamɔgɔ dɔ tugara ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Modibo Kone Modibo ni y'a ka fasiri ye Modibo ko mun vani ko min ye anw ka jamana a bɛ nafolo min ta k'o di école privé ma n'o ye kɛnyɛrɛye école ye min ye bureau du vérificateur général ye a bɔla kɔsada in na n'o ye alamisa tɛmɛlen ka rapport min ta k'o di camancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye n'i y'a kɔnɔko ta k'a lajɛ min ye rapport 2023 ye a kɔni a ye sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin faso ka dɛmɛ min n'o bɛ ta ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye école ma sɛgɛsɛgɛli in bolola furanjɛ min kɔnɔ o de ye année scolaire 2017-2018 fo ka taa se 2022 ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo min n'o tununa a kɔnɔna na sefo wari miliyari 19 m'a f'i ye e ye nin kuma fɔ yan o m'a f'i ye wari min bɛ du ministère de l'éducation na a tɛ du diɲɛ ministère si la wa tuma bɛɛ kalanko de bɛ bisi kalanko ye min ye hakilina in ye vérificateur général kɔni ko k'a ka nin furancɛ sɛgɛsɛgɛli a taara wolo nin dingɛ belebele de la n'o ye sefo wari miliyari 19 ye jigitigɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ninnu ye a bolila fɛn minnu kan a y'i sɔnni da o kan bawo a y'a jira k'a fɔ lakɔliso ninnu caman bɛ yen bi lakɔliso minnu n'olu larawela a bɛna kun kɛ mɛn k'o jate bɔ min ye kɛnyɛrɛye lakɔliso ye n'o ye camancɛla kalanso ninnu ye les établissements privés secondaires o 192 n'i y'a ta k'a lajɛ 80 o ye sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin olu de ma wa bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw jaabiw taara bɔ ni fɛn min ye b'o dɔn wa o de ye faux arrêté d'ouverture sɛbɛnfura lankolon o y'o de kɛ ka nin lakɔliso privé ninnu ni ka u dayɛlɛ o fana tɛmɛlen kɔ kɔkura i b'a ye fana k'a fɔ 33 bɛ u la minnu kɔni b'a la ka wulikajɔ kɛ ka jamana ka nafolo minɛ n'o subvention ye k'a sɔrɔ u n'a minɛli man kan nka n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye ministre de l'éducation nationale ye o maa kolo girin dɔ bɛ yen n'o y'a secrétaire général ye ale kɔni a ye kara sɔrɔ min fatula walima min bila an b'a nɔ na sisan o don sa wa o bɛɛ lajɛlen ye kara sɔrɔ min ye secrétaire général ye min kɔni fatura o ka kɛra o ka mun président m'a f'i ɲɛna o ka ni sala ko biɲɛ minnu b'i bolo o bɛ taa o salo ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka wari sara o t'a ye n'a sara ka fɛn dɔ wa ayi a banna koyi foroba wari yanni kasa i ye wari fɔ o fɔ suyan i b'a kɔlɔsi yanni kasa a bɛɛ de bi pere di ala an y'a ɲɛdɔn a bɛɛ bɛ pere di min ye secrétaire général du ministère de l'éducation nationale ye jɔn ko ala fɛn min kɔni n'o tɛgɛ kɔni sin bɛ ale ma o la o de ye k'a ye subvention min ta ka di lakɔliso ninnu ma ye n'o ye école camancɛla lakɔliso n'o ye école privéw k'a nafolo n'i y'a musaka fara ɲɔgɔn kan sefɔ wari 442 ani 12 a n'a kunkan fɛ o fana a ma dɔn o ma min ye halisa secrétaire général ye ministère to a la wa a jirala fana k'a fɔ k'a ye dɛmɛ bourse dɔw fana ni ka o yamaruya di o ka sara k'a sɔrɔ olu ni
sarali manga ayi sinzi décret minga o de décret folo mi na be wele ko décret numéro 92 188 p CTSP o kera ala ka général Amadou Toumani Touré ka wati o kera o de la ka be juin kalo dot le 12 mars 1992 gadi o fana laje décret wore nana kano kono ko bele jele salo ka da krefe nango ama ko décret numéro 94 332 PRM mi no tala octobre kalo tile muga ani duru 1994 o koni ngema ka jira ka fo bourse munu no be di ni jama jara kalanso nunu lagol luma ko o bele jele fese lembe o konnana ga alisa mi secrétaire général du ministère de l'éducation nationale ko aye logol dendo fana tormoyo tala ka duma no bourse wala ma pension alimentaire kata soro la sharia kema ko bele jele ko a logol se dendo be o ka scolarité o épuisé la o ko ba jira ka fo o te jamana ka bulo kan ga ayo bele jele jatibo o nafolo ta ni ka di o logol soma yalla ma benga de bu ni yonje sawa ni ngale bo me ka ke wani ya la jalisa vérificateur général ya jira ka fo mi secrétaire général du ministère de l'éducation nationale aye fin do fana e ya maria no de nafolo do sarali munu ngoni ni ya ta ka laje logol de do ba ala ulu ngoni nafolo sarala u ye fo shiafla yaye ni bela jile be muko e ka antoni ngaw e yalla ma jabana be bono wala wa kala be ka nyewa ye bola ka kuma fo ali sa wuli baldo mi ye cadre ye de olu de tamel la ko jun daele kini mo be na connais. Si tu veux que j'en cite là, je le fais. Il faut les citer. Ils sont 32. Monsieur ndenda dokumana e ba do ne be ga mi yeko ila na ko ni fola ka jo ula e sege li jabu de bureau du vérificateur général fe na jola ula u ka e local so privé ka minula ka ke public e ka di jamana a war be duna dugu kolo foro wa u keleme ka foro minu ngla ta la jebani u ye foro sa sigida minu na o burukona ma o detail foro yi no e tali ko fla saba ke drum tanga foro la wa siri o ya ko bane usinga dugulama usinga a diboti wallahi c'est malheureux c'est malheureux mi ye moribo e kone informateur kon nana aya jira ga fo ni ngoni vérificateur ga wuli ga joyi ma sigi be ga bawo mi vérificateur ayre dusu ala na dusu chena ni goina sege lu jabi bole ko e ko ama atata da bogo jelle kawa mi ye procureur ye o koni siège la affaire ina wasa mi ye jamana ga nafulo ye akan nobo mamunu ngeme ka adu na bu ngono na ma jigi folo o kase ka aboka da wagande kon nana andona ni ngwe sabai sabai na ya sabaga bo info matin kono muri ko ne aka fasiri wala tilegi mbi boni sebe mi nuka ma nouvelle horizon nyedangura Mahamani Touré ni nya ka sebenye Touré Mahamani ko ika do Sénégal gele tieni ma wala tilegi ke Sénégal mani miri abe senge minge samia fe ani matinya aka balula wala tilegi balo fona soroli ka to naga tien o fona tenye wala tilegi ika do minye kolongono na sango san wala tilegi nayi bo saluna nyina da kono mate Sénégal ika do malo kanengo fe ka to wala tilegi ika do bamanju debi na tasuma bla ika do ka balula ka bele gile jeni o manga wala tilegi ika do anada salo na sini tama ya do salu wala tilegi ika do kunya dabo menye sorasu nana karaw kula o ye yembla ngani sorasu nyina na minute duru wala tilegi ko halu taro munumuno fa do fe ko bi jemi o bisinga boli kana sorasu ko fe kana cheni ngeti o de bana wala tilegi ika do ndebu o be de senge kono office du Niger la sibiri jande mene no vakalo kletani woro menye armée anana munumuno salo ke sabla unana fo bamanju ko ikado u yoro do jini u ka na dani ngelema minu nyo ke boka ko u yolu no bo ko lu bele jile shide ba boka siriki kado Sénégal ko ni u ni so jale do mbolo Sénégal sabla u yaye ka fo nyina ngoni me sora su ku tin noro de da u tita nye yoroshi fanfela mi nu ka ba ko ndila ale be BCC kono wa siriki ika don furu do ko be desangina o mi mbezun kono awo ovi Niger kono mi ngoni ye hectare duru nyu anayi u kundara tasuma blawla wa siriki mi nu ngoni nyu ke ulu bitu ta to fo lahara o nyana sebene gala ko ako bamanja wali wa siriki nunu nde bamanje nunu nye bingani kelaw ye nunu ngoni ye ma haramu yalunde harama de rabi so chugo mi ika do balo senene bane ngofe kimi tasuma blawla hali ala rete toyi
Bɔgasiri o man sago kɛ o kɛlen k'u kun ci ta kan k'u sama de ka na foro ninnu kɔnɔnaw tigɛ k'u jɛnsɛn ka bɔgɔ d'a kan a bɛ kɛ nɔgɔ ye a bɛ kɛ nɔgɔ ye o tiɲɛ Bɔgasiri sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔsiw ka kunnafoni di so min bɛ yen n'o ye Diripa ye colonel major Solomani Dambɛlɛ Solo ko a ko ɲinan kɔni i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen na malo don k'u sɛbɛn kɔrɔfa sɛnɛkɛlaw ko hakili sigi Bɔgasiri k'i k'a dɔn ɲinan ni Ala sɔnna malo bɛ tigɛ fo ka taa fɔ ayiwa malo kɔni a taar'u ka jiginɛ kɔnɔ Bɔgasiri sɔrɔsiw tɛ nɔrɔ da sabu u kɛlen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ o ɲɛna ka zole da dungare ani jateminɛnaw bi fa bɛɛ fɛ u yɔrɔ man jan Bɔgasiri k'i k'a dɔn ni ale banmanji min ji de ban i b'a ɲini k'i bɛ taa ye k'a ɲini kɔlɔnkɔnɔ sɛnɛkɛlaw fɛ Bɔgasiri k'i ni Ala kɔni y'a kɛ malo kana a bɛɛ lajɛlen gosira ka taa malokisɛ bila dingɛ na fɛn mun sɔrɔ u kana ɲinɛ ɲɛna ko u ka bɔrɛ kelen di ɲɛna ma yan e y'a daminɛ wa olu yɛrɛ fana u bɛ min ye kaba bɔrɔ ni sɔ bɔrɔ ni fɛnw bila ka na di Jonathan ka bɔ joli la Jonathan Dumbuya hop Jonathan Dumbuya ayi se ma fa a ɲɔgɔnna bamananden o Jonathan awa Jonathan ni ba ma dɛ arajo jitumu directeur sa i ka nin kelen kɛ arajo jitumu directeur n'o tɛ a ma nɔgɔ malo bɔrɛ maɲɔ bɔrɛ tiga bɔrɛ Jonathan Dumbuya n jigila ka bɔrɔ ninnu dalen sɔrɔ Amadu ka yɔrɔ da la ne ko tubabu ko a bɛ fɛ ka don ɲɔ feere la wa ne ko m'u ka dugutigi ale ya k'o bɛ yen ne ko ale de ye maire ya k'o fana bɛ yen n ko t'a fɔ k'i ka fisa u bɛɛ ko ne ko ten i ɲɔgɔnna bamananden Jonathan kɔni arajo jitumu directeur k'ale tile Bɔgasiri nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔw tun kɛra hakili la sɛbɛnfura minnu n'o tun b'an bolo kɔrɔ o minɛn sanni na yan ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ ka olu lakali min ye Ahmed Jakite ale tun bɛ subahana mansin na nka nɛgɛw o tun bɛ Mamutu Surunin bolo ka kunnafoni lase Bouakari Fin Daba Tunkara wa salam Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn